sɔgɔmada fɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase an lamɛnjɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Sɔgɔmada in na an ka tabale kunnafoniyaw bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana gɛlɛyaw kan. Soldasi minnu ye fanga dafiri Niger jamana kɔnɔ, o ɲɛmaa ye layidu ta sibiri don ka na san 3 bɔɲɔgɔnkɔ kɛ furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaaya la Niger. Min ye CEDEAO ye, ale kɔni y'a yira juma tɛmɛlen jamana ɲɛmaaw ka lajɛrɛba laban na Ghana k'a bɛna a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Niger soldasiw kɛlɛ. O kɔ, Niamey n'o ye Niger yɛrɛ faba ye, ma caman bɔla kunu bɛdaw la k'u ka soldasiw kɔkɔrɔma don. An balimaw, kunnafoni ɲɛbilaw de ye ninnu ye. A y'aw bisimila an ka tabali kɛnɛ kɔnɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don Niger jamana gɛlɛyaw kan. An balimaw, ka aw fo ko kura ye aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Kunnafoni daminɛna an bɛ taa Niger jamana na. U ka jamana tɔnba min ɲɛsilen bɛ faso lakanani kama n'o ye CNSP ye. Ale kɔni ye waleya kɛ min yɛrɛ ye maaw kɔni dabali ban kosɛbɛ sibiri don. Sabula u ye CEDEAO ka cidenw bisimila jumadon ni ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye ka tila k'u to yen u k'u ɲɛ da Mohamed Bazoum kan. O bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔ sa sibiri don u ye kunnafoniya di maaw ma ni CEDEAO yɛrɛ kun sigilen tɛ ni fɛn min ye. K'u na to fanga kunna san 3 bɔɲɔgɔnkɔ ka sɔrɔ CEDEAO ka cidenw olu tun bɛ Niger jamana kɔnɔ halisa. Mahamoud Kaba Diakite, an ka laselikɛla min bɛ Niger jamana kɔnɔ, ale bɛ o kunnafoniyaw tɔ walawala an ye. Eko nin tɛna dɔ fara CEDEAO ka dimi kan ka taga CNSP yɔrɔ. Sabula General Tchani ka kuma kɔnɔ a ma lamini jɛkulu in diyaɲɛ kuma fosi de fɔ. Niger masakɛ kura ye a bila a kɛlɛkɛ fari de la nin ka kuma jama fɛ. Miniti 10 ɲɔgɔn kɔnɔ a ye fɛsɛfɛsɛliw kɛ kun min na u ye fanga jagoyata. Kabini o ko in kɛra, CEDEAO ye gɛrɛntɛ minnu ta ka ɲɛsin Niger ma. General Tchani ko o fɛrɛ in dabɔra de ka Nigerkaw juguya nin ka u kuma suli diɲɛ ɲɛna. An ka lamɛn. Ces sanctions sont surtout inhumaines. Nin gɛrɛntɛ ninnu ma dabɔ hadamadenya kama. Sabula a bɛ se ka faamu cogo di CEDEAO bi sɔn ko balo ani furaw ka tiɲɛ nin ka toli dancɛw la ka sɔrɔ u ma se ka don jamana kɔnɔ. A bɛ se ka faamuya cogo di ko gɛrɛntɛw bɛ ta ka sigi jamanadenw da la fo ka kuranw bɛɛ tigɛ u la. Fo o kurantigɛ ninnu nana kɛ sababu ye ka banabaatɔw faga dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Nin gɛrɛntɛ ninnu ma dabɔ fɛɛrɛ ɲini kama, a dabɔkun kɛra de ka an na maloya ni ka an sigi an sentigɛ kɔnɔ. Ces sanctions ne sont pas pensées dans une optique de recherche de solutions, mais pour nous mettre à genoux et nous humilier. General Tchani ko ni a bɛ CEDEAO ɲɛna k'u bɛna CNSP lakari ko u bɛ fili la. Tiɲɛ don, olu ko u bɛ kuma ɲɔgɔnya la, nka ko ni a kɛra kɛlɛko ye k'a tɛna kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ. Wa ko CEDEAO tɛ min kalama ko n'u nana kɛlɛ kɛ Niger, o kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka se Sahel jamanaw caman ma. Mais qu'on nous comprenne bien, si nga mɔgɔw ka a faamuya ko ni kɛlɛ tara k'a ɲɛsin an ma a tɛna nɔgɔya n'a fɔ a bɛ dɔw ɲɛna cogo min. O kɛlɛkɛlaw nana Niger ka 26 bɛɛ sɔrɔ u ɲɛsira la. 6 millions de Nigériens. Masakɛ kura in ko ale bɛ Niger ka den bɛɛ ka bila la wa k'a tɛna bɔ u jigi kɔrɔ. Tuguni a ko olu mana tuli kama fanga la, o de kama k'a y'a fɔ marabagajikulu ye a ka jamalajɛ belebele dɔ boloda n'a bɛ wele Dialogue National Inclusif. O min bɛna Niger denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka furancɛ fanga tagasiraw bɔ. Wa o ɲɔgɔnye in sen fɛ ko Niger denw bɛɛ n'u hakilinan di cogo min na u bɛ fɛ Niger kura ka waleya. A ko Dialogue National Inclusif in na boli jɔsen 4 kan. An k'olu lamɛn. 1. À définir les principes fondamentaux devant régir. Fɔlɔ, furancɛ fanga in kan ka baara kɛ cogo min na ka o bɛnkanw ta. 2. Furancɛ fanga kan ka baara kɛ fɛn fɔlɔ minnu kan a ka wagati kɔnɔna na bɛn ka kɛ olu kan. Sabula ni furancɛ fanga in cayalenba ye san 3 ye. 3. Jamana yɛrɛ mako bɛ fɛn gɛlɛman fɔlɔ minnu na k'olu dan. 4. Ka kuma an ka tagabolow kan minnu bɛna an danbe sigi an ma. Devant guider la refondation de la République. General Tchani ye nin laseli in kɛ ka sɔrɔ CEDEAO ka cidenw tun bɛ Niamey o wagati kelen na. Kunu kari tilegan fɛ olu bilasarala minisiri ɲɛma Lamine Zein fɛ. Mahamoud Kaba Diakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Niger soldasiw ka ni laseli kɔ min ye CEDEAO ka cidenw ye olu kɔni bɔla kunu kari don Niamey ka taa Abuja.
an bena sigi kokura ye CEDEAO ka kunnafoniw kan u ka tile fila lajɛba laban min kɛla Ghana jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmaw ye. Kajatu Tarawele. Ni waati na an bɛ ka CEDEAO tɔn jamana kuntigiw ka yamaruya de makɔnɔ ka taa Niger jamana kan. Nɔtɛ anw bɛ yɔrɔ min na an labɛnnen de don. Ni laseli ninnu kɛra Abdel Fattah Musa fɛ CEDEAO ka lakana politiki ani bɛn labɛnnikɛ ɲɛma. An bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ sinsiya kan an bɛ yamaruyali dɔrɔn de makɔnɔna. An labɛnnen don ka taa Niger jamana kan. Wa an ka tagali don fɛnɛ dɔgɔtigɛlen don kaban. Ni laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra farafina tilebiya fanfɛ keliya tɔnba CEDEAO ka tɔn jamana sɔrɔdasiw ɲɛmaw olu ka tɔn sigi kɛnɛ kan bi alamisa nin na Accra Ghana faba kɔnɔna na. Sɔrɔdasi ɲɛma ninnu ye danatigɛli kɛ labana ka taa Niger ka fanga bɔ fanga dafirikɛla ninnu bolola la ka fanga lasigi Mohamed Bazoum u ye min bolo bɔ fanga la kabini juillet kalo tile 26 waati. Nga u seginna kan k'a fɔ ko CEDEAO bɛ bɛn kuma ani kumaɲɔgɔnya de bila ɲɛfɛ fɔlɔ. O siraw kan CEDEAO yɛrɛ ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna na cidenw bila ka taa sini sibiridenw na Niger k'a sɔrɔ u ka ciden fɛn min kun taara fɔlɔ ma se ka General Tchani ye u ɲɛ la ka sigi ka kuma kɛ. An labɛnnen don yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ Niger gɛlɛya ninnu na kumaɲɔgɔnya siraw de kan. Nga mɔgɔ fila de bɛ tango dɔn sen dɔn ɲɔgɔn fɛ. Abdel Fattah Musa ka fɔ la a ye a yira k'a fɔ k'u tɛna kɛ mɔgɔ fɛnɛw ye minnu bɛ da gosi k'a sɔrɔ da bɛ ka datugu u ɲɛ. Ni Niger fanga dafirikɛla ninnu bɛ fɛ ka taa ni bɛn ani kumaɲɔgɔnya sira ye ka fanga lasigi démocratie ka bolo kan an fɛnɛ bɛ bɔ sɔrɔdasiw bilali la ka taa fanga minɛ u la diyagoya la o siraw kan. Sabila sɔrɔdasiw bilali ka taa o tɛ an fɛnɛ ka fɛla ye. Nga an wajibiyalen de don k'a lawaleya ka kɛɲɛ ni fanga yɛrɛ bɛ sigilen hakɛ minnu kan olu cogoyaw ye a ka fɔ la. Ka kɛɲɛ ni an ka danatigɛlikanw ye CEDEAO tɔn jamana fɛn min tun bɛ tɔnsigi kɛnɛ nin kan bi bɛɛ y'i kan di ka sɔrɔdasiw ani minɛnw di yaasa baara nin an bɛ se ka taa a lawaleya cogoya min na ka ɲa ka bɛn. An mago bɛ minɛnw fɛn min na ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara nin kɛ a n'a taabolow bɛɛ a bɛɛ sigira ɲɔgɔn kan kaban an bɛnna a bɛɛ kan kaban a ka fɔ la. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladala kɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lasili ne ka radio lamɛnta kɔni ye Amerikɛnw ka nɛgɛjuru sira ye. Kunu Niger jamana kɔnɔ maa ba caman de bɔla bɛdaw la k'u ka dɛmɛ yira sɔrɔdasi minnu bɛ fanga kunna ni waati in na. Ma miliyɔn caman fɛnɛ ye General Tchani ale ka dantigɛliw lamɛn kosɛbɛ u ka jabaranisow kan sibiridon. O hakilinataw ye mun ye Kaba Jakite an bɛ sigi i ma kokura ye. San saba ka dɔgɔ o ka dɔgɔ a mana wagati o wagati ta walasa jamana in ka ɲɛ anw b'o de kɔ an mako bɛ san caman de la sabula maa ninnu olu de an ka jamana tiɲɛ. Niger bɛ cogo min bi a tɛ se ka ɲɛfɔ. Faransika jɔn minnu bɛ CEDEAO jamanaw kunna a y'a f'u ɲɛna ko an bɛ k'u makɔnɔ yan. Furancɛ fanga san saba tiɲɛ yɛrɛ la ne bolo u ka ca. Ne kɔni bolo a tiɲɛna u ka ca. Min ka di ne ye a ka dan kalo 7 ɲɔgɔn ma. N'o tɛ san 7 tiɲɛna o kuntagala ka jan wa o ye simanw ta ye. An kɔni tun bɛ yɔrɔ min an mago tun bɛ maa la tiɲɛna min bɛ se ka na an ka jamana in dilan ka di an ma. N'o tɛ san 7 ka ca. Min kɔni ye CEDEAO ye a tiɲɛ yɛrɛ la anw tɛ CEDEAO ka ko la bilen. Sabula fɛn dɔ de bɛ kɛlɛ la maaw tɛ min kalama. N'a fɔra kɛlɛ ka kɛ Nigerkaw dɔrɔn tɛ nka hali jamana dɔgɔrɛ minnu bɛ ka kɛlɛ in labɛn olu fana ka dugudenw bɛ Niger yan. Ils sont parmi nous. Je suis là pour le Niger en tant que militaire. Ne jalatigi ye wa ne bɛ yan Niger de kama ne bɛ sa Niger ko la n'a fɔ Tchani bɛ ka min kɛ bi Tchani y'a ni bɛɛ di Niger ma bi wa ne fana bɛ ni bɛɛ di Niger ma jamanadenw kama. Ɲɛmaa ye ɲɛmaa de ye a ye sɛgɛ sugu bɛɛ kɛ Niger ko la wa anw minnu ye sɔrɔdasiw ye anw bɛ o dɔn a ye bi wa n b'a dɔn fana jamanadenw fɛn o fɛn bɛ yan u bɛɛ bɛ o dɔn a ye. Jamanaden fɛn o fɛn bɛ yan o bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la wagati bɛɛ lajɛlen o y'u ni bɛɛ ta k'a di Tchani ma ani sɔrɔdasiw bɛɛ ma. Forces militaires ils ont donné leur cœur 100%. Quel CEDEAO? Il n'y a pas de CEDEAO. CEDEAO jumɛn? CEDEAO tɛ yen koyi. Maa 7 dɔrɔn de ye CEDEAO ye. CEDEAO ye maa 7 dɔrɔn de ye wa o ko banna ka ban. Kɔlɔsilikɛla caman ka yeta la ko Niger jamana ka gɛlɛyaw ani Mali jamana taw bɛɛ lajɛlen ye ko kelen ye.
An ka Niger jamana kunnafonidila fila lamɛn minnu b'u ka yetaw fɔ Mahmoud Kaba Jakite ale ka laseli kɔnɔ. CNSP ka nin tagabolo in waliyu tajudin ko sikasi t'a la nin ye Mali donatɛmɛ fanga maaw ka fɛɛrɛw ladigilenw ye. Nin kunnafonidila in yɛrɛ taara fo yɔrɔ jan a ko ale dalen do a la ko cani ni a ka cɛdenw bi ladilikanw ta Assimi Goïta fɛ. Mali ka fɛɛrɛw de bɛ ka waliya tan CNSP fɛ. Fanga dafiri in kɛlen hakilina fɔlɔ minnu dira CNSP ma olu bɔra Bamako de. Mali de kɛra jamana fɔlɔ ye k'a ka dɛmɛ yira CNSP la. Wa CNSP a tilen ka taa jamana fɔlɔ min na o kɛra Mali de. Nin bɛɛ b'a yira ko ninnu bɛ ɲɔgɔn lamɛn kosɛbɛ. Général Tchani ka nin karidon laseli in kɔfɛ k'a sɔrɔ CEDEAO ka cɛdenw tun bɛ yan nɔ kumaɲɔgɔnya la ye CEDEAO jamana ɲɛma dɔw funteni ka damatɛmɛ. O n'a taw ta waliyu tajudin ko k'u selen filɛ yɔrɔ min na nin Niger sɔrdasiw tɛna segi u kɔ bilen. O kuma na ko CEDEAO de kan ka a dusu sumaya. Ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛna gɛlɛya kosɛbɛ nka ne kɔni hakili la CEDEAO de kan ka a ka kow jateminɛ sisan. Sabula CNSP fɛlen don kosɛbɛ jamana kɔnɔ ani jamana yɛrɛ kɔ kan. O kɔfɛ CEDEAO yɛrɛ jamana yɛrɛ damaw tɛ ka bɛn kɛlɛko in na. O de kosɔn ne ko CEDEAO de kan ka jateminɛ kɛ sisan a bɛ fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ko min na. Ne bolo a kan ka min ɲɛɲini sisan o ye Mohamed Bazoum ni a ka denbaya labilali ko de ye ka bɔ sɔrasiw bolo. O de kan ka kɛ CEDEAO ka jɔrɔnanko ye nin wagati in na. Niger masakɛ kura ko wagati nataw la sigikafo bɛna kɛ jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka kuma Niger kura kan. Nka yala o lajɛ in senfɛ politikitɔn lagosilen PNDS tariya na jɔyɔrɔ jumɛn fa o ko la. Avec l'annonce de ce dialogue national, ni dialogue national comme il fera Général Tchani fait o kɔrɔ ko PNDS tari a ka ko de bɛ a yɛrɛ bolo sisan. N'a y'i ban ka sen don nin kumaɲɔgɔnya ninnu na o bɛ kɛ PNDS ko bannen ka sababu yɛrɛ kɛ nin wagati na a mamandi. O kuma na n'a ma sen don nin kumaɲɔgɔnya ninnu na o kɔrɔ ko a da tɛna se ka don jamana ka ɲɛtaa kuma fosi la bilen. Ne bolo a kan ka sen don a la walasa k'a yira ko a bɛ yan. pour marquer sa présence. Ɲininkali min na to sen na ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum ka politikitɔn ko a sen bɛ fɛ ka ye sigikafɔ nataw la yala jɔn kelen na ye kɛnɛ kan sabula parti ɲɛmaw bɛɛ minɛlen don nin wagati na CNSP fɛ. Mahmoud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie adhère pleinement au principe du libre choix. Sisan an ka maliden dɔw ka hakilinataw lamɛn Niger jamana gɛlɛyaw kan o bɛ Mohamed Danyogo ale ka kuma bara la. An bɛ se ka fɔ CEDEAO mɔgɔw ka sanction ninnu lajɛ parce que minnu yɛrɛ ni sanction bɛ ka ta o kama n'u ye fanga darangi a effet ninnu tɛ se olu ma mais a bɛ se population de ma minnu da tɛ nin ko foyi la. C'est à dire ni ne ye président Tchani yɛrɛ ka discours lajɛ ale bɛ mun fɔ ko les sanctions sont illégales et légitimes. C'est vrai an b'a ɲini population mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ c'est-à-dire fiɲɛ bɔda ka d'u ma ka fɛn mɛn olu man kan tɛ ka illégitimité fɔ ou bien illégalité kuma fɔ parce que olu yɛrɛ ye coup d'état mun kɛ minnu y'a to ni sanction nana se et même ce sont des gens qui occupent les postes illégalement. CEDEAO ma se ka Mali minɛ u ma se ka Guinée minɛ u ma se ka Burkina minɛ donc u b'a fɔ ni u ma fu siri Niger ta la turu b'u yɛrɛ la donc o de y'a kɛ u seko ye fɛn fɛn u bɛ fɛ k'o kɛ Niger la. Bon, d'une part aussi, u b'a ye k'a fɔ Niger ye jamana min kelen tɛ se k'a yɛrɛ bɔ ni kungo in na donc fo mɔgɔw k'u dɛmɛ i n'a fɔ Mali ni dugu wɛrɛw donc u b'u ta o fɛ fɛnɛ ka na Niger déstabiliser à tout prix pour ne pas que turu ka s'u yɛrɛ ma sabula u b'a dɔn k'a fɔ cɔ n'u ma fu siri Niger ta la don n'a nataw la u yɛrɛ ka sɔrɔsiw bɛ wuli u yɛrɛ kama. Ne hakilinata ye ni discours président Tchani ka discours na ne bolo a kɔni bɛ ka an ka mɔgɔw ladege dɔrɔn ale bɛ ka ladegeli de kɛ Général Tchani ye solution foyi t'a bolo bi solution foyi t'a bolo sini n'i y'a ye ale ka discours ni a ka réaction bɛɛ a bɔlen don maliyɛnw ka réaction ani burkinabɛw ka réaction de fɛ donc o y'a yira k'a fɔ ko parce que crise kun tɛ Niger ale de nana crise créer de donc o ni Mali situation ani Burkina situation de kelen ye ale dun bɛ ka yɛrɛ inspirer Mali situation ani Burkina situation de. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan
VOA Tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Abdul Karim Samba Maïga ale ye Gao ka mɔk ɲɛma ye a bena kuma Niger koɲaw kan. A be Mohamed Touré ale ka kuma galamana. Balimakɛ i bisimila. Nka ni fanga dafere a kɔlɔlɔ bɛ ka degun jumɛn lase aw yɛrɛ ma Gao mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn na? Niger ye gɛlɛya sɔrɔ dɔrɔn Gao mɔgɔw kɔni mɔgɔ ka n'u ɲininka gɛlɛya ko la. A gɛlɛya bi se an ma. A gɛlɛya bi se an ma fɛn caman na. N'i y'a lajɛ Niger ni Gao a bɛɛ ye kelen ye. Gao ye Mali région dɔ ye, mais a ka teli Niger ka tɛmɛ i ka taa Bamako kan. Parce que an ka surun la ka tɛmɛ Bamako min ye an ka capitale ye. O ye kelen ye. Filanan an ye balimaw de. Mali ni Niger particulièrement Gao région mɔgɔ hakɛ minnu bɛ Niger la ka ca. Ni Niger fana lajɛ u mɔgɔ hakɛ min bɛ Gao la a ka ca. Donc an ye balimaw de. An bɛɛ kelen, an bɛɛ fa kelen, an bɛɛ ba kelen. Gɛlɛya fɛn o fɛn ma na Niger sɔrɔ a ye Mali sɔrɔ. Donc k'a yira k'a fɔ k'an bɛɛ kelen ye. Gɛlɛya min bɛ Niger kan bi bɛɛ k'a dɔn ko o gɛlɛya kelen de bɛ an kan, an min ye Maliens ye ka tila ka fara particulièrement an min ye Gao région ye. An fɛ ɲɛmɔgɔw ye décision min ta Niger autorités k'u dɛmɛ k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn o fɛn na se Niger ma a sera Mali ma, a sera Burkina ma, a sera Guinée ma. An ma da la ni décision ɲɛnaman bɛ ka nin bɔ parce que nin de bi panafricanisme jira, nin de bi adamadenya ni balimaya o de b'o yira. Ko bamanankan na ko ni degu bi kan don min o don de i bɛ se k'i mɔgɔ min b'i fɛ ani mɔgɔ min t'i fɛ i bɛ se k'o dɔn k'u bɔ. Mun de bɛ ka fɔ sigida kɔnɔ ka tugu sɔrɔsikulu dɔ tatɔla Niger ye bingani dɔ kɛr'u kama ka finitigiw caman faga mara kɔnɔ, e ko de o la? Bi bina an bɛ yɔrɔ min na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, an min bɛ Gao yan bi. N'i ye Gao ta k'a lajɛ Gao de ka surun Niger la ka tɛmɛ Mali région bɛɛ kan. Donc bi bina gɛlɛya fɛn o fɛn na Niger sɔrɔ a bɛ Mali sɔrɔ. Minnu bɛ ka CEDEAO pousser ka taa intervention kɛ Niger, olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka ni stabiliser. N'u ye Niger déstabiliser u tila ka na an kama tila ka taa Burkina fana kama. Donc wajibiyalen don Burkina ni Niger ani Mali ka fara ɲɔgɔn kan parce que u tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to. Ni hɛrɛ tɛ Burkina a hɛrɛ tɛ se ka kɛ Mali, a tɛ se ka kɛ Niger. N'a tɛ Niger la même chose, n'a tɛ Mali la même chose. Donc olu k'a fɔ u bɛ Niger soutenir an fɛ mɔgɔw bɛnna n'a ye parce que o de kan ka kan. Solution ye o de o. Gɛlɛya fɛn o fɛn bi kɛ ka se ka a remonter ɲɔgɔn fɛ, ni hɛrɛ bi kɛ bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛya fana na bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se ka o gɛlɛya kɛlɛ. Donc min bɛ sigida kɔnɔ mɔgɔw y'a faamu, mɔgɔw y'a dɔn fana vraiment autorité u ye décision min ta ka tugu Niger kɔ bɛɛ sɔnna n'a ye. A kɔni population n'i ye 100% ta 97% o bɛɛ sɔnna o ma an bo o sira kan. Et n'Ala sɔnna fana résultat min bi bɔ a la bɛɛ bɛna ye. Kabini fanga d'Afrikɛla Niger jamana kɔnɔ min ye dugutaga mɔbili bolilaw olu kɔni caman ka baaraw jɔlen don. Mɔbili ba caman de jɔlen don ni waati in na Benin ni Niger jamana dancɛ la ka da CEDEAO yɛrɛ ka ɲangiliw kan. Niamey gariw fɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ langoliyalen don ni waati in na. Mahmoud Kaba Diakité ale ka laseli don. Niamey duguta mobilita yɔrɔw bɛɛ lankoloyalen don ni wagati in na kabini fanga d'Afrique kɛra kɔkan jagokɛlaw ka taga ni ka segiw ɲɔngirilen don. Niger laminilen don ni jamana caman ye. Kɔrɔn fɛ Algérie ani Libye bɛ yen, Bayanfan, Tchad bɛ yen, Nigeria ni Benin olu bɛ woroduganfan fɛ, Burkina ni Mali olu bɛ tilebiyan yɔrɔ. Nga binkaniw ani jatigɛwalew kama Algérie, Libye, Burkina, Mali olu siraw si bɔ man di. Maaw bi siran o y'a to dugutagalaw ka ca Benin ani Nigeria de sira kan kosɛbɛ. Nga kabini fanga d'Afrique kɛra nin dancɛ ninnu fana datugulen don. O kama mobilibolilaw bɛɛ bi gɛrɛntɛn kɔnɔ. Isaka Garba ye chauffeur ye, an k'a lamɛn. Fɛnw bɛɛ jɔlen don nin wagati in na. Mobilibolilaw jɔlen don, dugulatagalaw fana jɔlen don. O bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko dugutagakow bɛɛ de madalen don. An kɔni ka laɲini ye sanfɛmaw u ka se k'u hakili to anw na walasa baaraw ka se ka daminɛ. Sɔrɔsi fanga in kɔni jara an ye, nka an tɛ fɛ a ka janya. O ni kɔkanmɔgɔw ka se ka bɛn a la joona walasa an ka taga ɲɛ. Abdou Mayaki ye jamata mobiliw ka tɔn ɲɛmaa ye. A ko hali ni a y'a sɔrɔ olu bɛ ɲanimangoro na nin wagati k'u ka tɔn jɛnna ni a ye ka o bɛɛ kun. Kamasɔrɔ a fana hakili la k'a sera ten yɛlɛma ka don Niger kow la.
a ko wagati caman tɛmɛlen olu ye hakilinan kuraw di walasa ka taa ɲɛ don jamata mobiliw ka baara la nka k'u furadama ma deli ka lamɛn. Au niveau du syndicat, ça fait plus de 13 ans. Ni anw ka tɔn yɛrɛ ta ka lajɛ a ka ca ni san 13 ye an ka laɲiniw bɛɛ lafilila an ka laɲini hali kelen tɛ yen min lawasara. O kuma na anw bɛ se k'a fɔ ni fanga dafiri ni a kɛlen don ka anw ka baaraw jɔ ni wagati in na o tɛ pɛriti ye anw ma hali ni nin tora sen na kalo 2 kalo 3 a tɛ basi foyi kɛ anw na sabula a bɛ n'a fɔ jamana in bɛ k'a dilan de nin wagati in na wa anw bɛ se ka nin bɛɛ muɲu hali ni san 1 de don fo ka dɔ wɛrɛ fara o kan. Nous sommes prêts à supporter même si c'est 1 an ou plus. Mobiliba bolilaw fana ka gare lakuruyalen don nka nin fanga dafiri nana sɔrɔ olu b'u ka gɛlɛya kɔnɔ kamasɔrɔ Burkina sira tun bɛ olu baaralaw caman dɛmɛ o siraba in b'a to maaw bɛ taa Mali, Ghana, Côte d'Ivoire, Sénégal, Lajinɛ o jamana ninnu bɛɛ la nka jatigɛwale y'a to maa si tɛ bɔ ni yen ye bilen a tɛ kalo 4 yɛrɛ bɔ binganiwalaw ye tasuma don mobiliba 50 ɲɔgɔn na o sira in kan ni ka u feerefɛnw bɛɛ jeni Jibril Omar ni ale ye mobiliba bolila ye ko nin gɛlɛya ninnu bɛɛ ye Mohamed Bazoum ni a ka politiki tɔn PNDS tariya de nɔ ye. On cherchait coup d'état avant que ça doit venir sauver. Anw tun bɛ ka fanga dafiri ɲini kabini wagati jan walasa a ka se ka na an bɔ bolo la an tɔɔrɔla an sɛgɛnna politiki tɔn tariya bolo an ka dugutagaw bɛɛ tiɲɛna an ka mobiliw bɛɛ tiɲɛnen don aw yɛrɛ k'a ma filɛ ninnu bɛɛ jɔlen don a bɛɛ jɔlen don a bɛ kalo 4 bɔ an bɛ fɛ bi siraw ka dilan kancari sira ka dilan torodi sira ka dilan tera sira ka dilan sabula an sɛgɛnna benin taga sira la burkina sira o de bɛ an dɛmɛ a bɛ ɲini ka san 2 san 3 bɔ an bɛ tɛmɛ benin de fɛ wagati bɛɛ foyi ma bɔ gɛlɛya la. Ça fait combien de 2 ans 3 ans on passe Bénin on a des problèmes toujours. Jibril Omar ko tuguni dugutaga siraw yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko gɛlɛya bɛ Niger fan bɛɛ de la. Niamey est gâté la ville est gâtée. Niamey bɛɛ de tiɲɛnen don dugu bɛɛ tiɲɛnen don jiboli siraw tɛ yen. O bɛ se ka faamu e ka nin dugu belebele in lajɛ ko hali jiboli sira tɛ yen han jiw bɛ sigi fan bɛɛ i mana taa fan o fan i b'a sɔrɔ ɲamaw ni fililen bɛ yen. Fatuma Hamadu ye jagokɛlaba ye a ko bi olu ka baaraw bɛɛ lanɔgɔra k'u bɛ Ala de deli walasa nin ko in ka ban hɛrɛ la. On attend le bon Dieu. An kɔni an sigilen bɛ ka Ala kɔnɔ ale de bɛ se ka nin bɛɛ labɛn gɛlɛya o gɛlɛya n'i y'a sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ la i bɛ a kalifa Ala la anw bɛ ale de kɔ n'a ma ɲɛ kow kɛra ka ban a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo. C'est à lui d'assumer le reste. Abuba kuni dimilen do ka dama tɛmɛ nka ale ka kɛlɛ ɲɛsinen do CEDEAO de ma n'a fɔ maa caman wa ko olu na nin gɛlɛya in bɛɛ muɲu. Nous on est là, ça fait combien d'années? Ça fait 13 années. Les terroristes. Anw bɛ yan nɔ a bɛ san joli bɔ a bɛ san 13 bɔ jatigɛwalelaw bɛ ka an ka sɔrɔdasiw faga yala CEDEAO delila ka na anw ka jamana dɛmɛ o ko la wa n'a y'u ja dancɛw u kana a dayɛlɛ bilen yɛrɛ n'a y'u ja u k'a datugulen to fo san 10 anw b'i balo sabula anw dalen b'a la ko anw ka jamana in wari bɛ a kɔnɔ wari bɛ anw ka dugu in kɔnɔ an ti Faransi de fɛ an ti Faransi fɛ Faransi ka taa ka bɔ yen. On veut pas la France, à part la France. Hali ni a y'a sɔrɔ CEDEAO ka ɲɛɲiniw kɛlen bɛ ka mobilibolilaw tɔɔrɔ bi u caman ko u na o kun ko sabula nin fanga yɛlɛma in nato yɛlɛma na don kow la ko walasa sini ka ɲɛ jamanadenw bɛɛ bolo. Mahamoud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an ka Siyaka Tarawele lamɛn. Sedantolantan bunagun kan farafina AS Real de Bamako ni Cameroun Coton Sport de Garoua ye filanin bin kɛ Sima Sesila kanankolo fan fila bɛ fɛ. Sedantolantan ɲɔgɔndan don min tana kuna sini sibiri uti kalo tile 19 san 2023 Stade Juventus Marsila Bamako a bɛ don Ligue Africaine des Clubs Champions Tour préliminaire aller n'o ye farafina clubu ŋanaw ka ɲɛbila ɲɔgɔndan tako fɔlɔ tagali ye min bɛ saison kura kofɔ 2023-2024 AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ Nuhumu Jane y'a yira ko Real kɔnɔ bibi na Sedantolantan kuraw de ka ca o dɔrɔn tɛ Mali championnat ma daminɛ fɔlɔ
sirantolantana mu sen sɔrɔ kosɛbɛ. N ye effectif falen ko in ye d'a ma o la parce que o ye projet de an bɛ yɔrɔ min na bi ça c'est o ye Real ka projet u y'olu décidé k'o kɛ min ye championnat ko ye. N'i ye nin match in lajɛ a préparation an ye 3 semaines dɔrɔn de kɛ préparation na 3 semaines pour i ka compétition africaine ta c'est pas facile mais est-ce que réellement satisfaction bɛ na joueur denmisɛnninw min kɛ terrain kan i b'i jija il faut solidaire avec les joueurs u kan ka ballon ta kɔnɔ u se fɛn fɛn u y'o kɛ n'i ye jateminɛ kɛ balontan yɛrɛ kɔnɔna la période dɔ bɛ kɛ ou période vide bɛ kɛ a kɔnɔna la siɲɛ caman o bɛ sɔrɔ même vers la fin a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ balontanna u yɛrɛ ma ça o de ye manque de compétition ye. Real ye penalty jɛn Coton Sport ɲɛkɔrɔ Nuhum Diané bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Ni ni joueur ma mɛn baara la ɲɔgɔn fɛ a ma nɔgɔn quoi. Penalty min sɔrɔla n'a sɔrɔ ko équipe kɔrɔ de c'est Souleymane qui va tirer ça c'est Souleymane b'a ta o parce que on savait que ale désigné do tout le monde sait ça fait des années sugu la i tɛ se pas i t'a dɔn mɔgɔ min bɛ se k'a tan k'a don bon n'a tigi yɛrɛ responsabilité a yɛrɛ ka responsabilité ta ka ballon ta k'a da i tɛ se ka ballon minɛ a la a ka gɛlɛn parce que 3 semaines baara kɔnɔna la a ka gɛlɛn c'est vrai que a joueur caman bɛ yen nɔ o tun bɛ ne bolo présélection là mais c'est pas suffisant il faut souvent du temps. Se sɔrɔbaliya Bamako yan ɲɔgɔndan tagali la nimisa ko don Nuhum Diané ka fɔ la. Parce que un objectif tun ye ka moyen bɛɛ kɛ pour que an bɛ se ka gagner Mali la. Ɲɔgɔndan kɔsegini bɛ yen. On va se préparer parce que faut pas que an b'a bila hakili la k'a fɔ k'a banna c'est o de ye erreur ye quoi. Moi je vais préparer les joueurs sur le plan mental pour que u ka bila hakili la k'a fɔ tout est possible. Hali n'a y'a sɔrɔ Coton Sport sɛnɛntolantanaw sengola bɛ u la Nuhum Diané dama la ko Real ne se ka ko dɔw waleya ɲɔgɔndan kɔsegini na. Équipe mun don u degelen bɛ compétition africaine na hali salon jouera Ligue des champions ça veut dire que Espérance donne bout là. Tant que ballon m'entend, on ne sait jamais comment tout est possible et il y a cette possibilité que on a ces résultats manqués à ce que AS Real de Bamako de Beka Mali de Europa Ligue africaine des clubs champions saison 3 Bafel ngone saba Bafel ngone nani kenekan VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido. Malidenw b'u haminankow fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Ani sɔgɔma VOA lamɛnbaa lajɛlen ne tɔgɔ Sange Keita ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako Kalabankura ma ne bɛ na appel min lancer donc appel bɛ taa Mali Burkina Niger an bɛ waati min na sisan waati b'a dɔn an donna kɛlɛ kɔnɔ n'a fɔra ko kɛlɛ sisan an bɛ hakili kɛlɛ de la ni mɔgɔ min hakili sera ka min t'a minɛ a bɛ daja o de la bon tubabuw ka kɛlɛ filɛ u bɛ hakili kɛlɛ de kɛ mɔgɔw bɛ kɛlɛ yɛrɛ min don i n'a fɔ guerre physique o tɛ kɛ bilen o tɛ dɔwɛrɛ ye u ye Bamako visa bɛ di yɔrɔ min na u y'a centre datugu bon n'u y'o datugu u b'a dɔn k'a fɔ ko farafin ka kɛlɛ n'i y'a hakili kɛlɛ k'a la dɔrɔn a b'a bila donc ne b'a ɲini la jeunesse malienne la jeunesse burkinabé la jeunesse nigérienne a da kana to an na n'an b'a fɛ an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ u bɛ k'u ka aéroport et air francew lajɔ o bɛ ye bagabaga de ka visa di yɔrɔw lajɔ parce que n'o daminɛna dɔrɔn i b'a ye africain ko de don mɔgɔ dɔw bɛ degun dɔɔni dɔrɔn bon a bɛ tan de an donna tan bɔra tan kabini sisan aw fɛnɛ aw bɛ se ka aw ka cikanw to an ye an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira o ye 01 20 24 30 47 16 001 20 24 30 47 16 nka yanni cikanw ka to a ye kɔn k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la musolakaw an bɛ wele bila aw caman ma. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dɔn sigi bi tabale ye kunnafoniyaw la min kun kɛrɛnkɛrɛnnen don Niger jamana gɛlɛyaw kan maa min tun bɛ nɛgɛ karafe la o ye Dadi Balawe ye ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ni Ala ma baasi kɛ sini aw ni ne bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛli ni sanga 30 ye tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan nka aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye 001 20 24 30 47 16 aw ni ce aw ka tulomajɔ la.